An sɔgɔma ko. Wan so. Na sɔgɔma. Jumɛn? Na sɔgɔma bɛ fɛ ka so. Mun nasɔngɔ ko de kɛra nasɔngɔ tɛ tabali sanfɛ ma ya Ayo tɛ ko ne kun bɛ fɛ ka di ne yɛrɛ de. k'a den ma cogo di ne y'a den ma ne y'a bila tabali sanfɛ a bɛɛ tɛ kelen ya cɛ kana na mamɛriden sa mun de bi Yafa n jɔ t'a la. Papa. mun bɛ yen tuguni A ye sɔnni ka taa ne ma fɛ k'i ɲininka. a ɲɛfɔ n kulo b'i la O kuma suro e sera min? ko jumɛn m'a mɛn Ne ko e sera min suro. ne sira mun wa n sira i kɔ sanfɛ i ma lafiya Ayo tɛ ko ne m'e sɔgɔma. e ma ne so kɔnɔ e ka mun de b'o la ne mana à partir d'aujourd'hui fo ka taa fɔ bɔgɔ kɛra n kulo kɔnɔna la ne siyɔrɔ ko n kana mɛn i da kɔnɔna la e se bɛ an fama ɛri min mana ne ja me don ka so ɛri min mana n ja me bɔ wa n'o yɛrɛ ma bɛn e ma fɛnɛ i bɛ se k'i ka minɛn cɛ i bɛ taa i fa fɛ yen i y'a faamuya i bɛ yan nɔ kɔngɔ t'i la minɔgɔ t'i la foyi dɛsɛ t'i la kana na mamɛridi ne ka kuma fɛnɛ si bɛ k'a faamu N y'a faamu. i y'a faamu i jɔ i ko diden su E ma sa. O kuma ne ka furuko min na tɔ tantɔ wa. I tɛ si so kɔnɔ n'i ɲininka o fɛnɛ bɛ kɛ kojugu ye. Ne bɛ nin ko kɛ cogo di sisan? Hawa. Nam. I y'a ye n wulila ka s'i ma yan nɔ bi. N kamana gannen don kojugu. K'e kamana gan. O kuma mun de bɛ yen? N'a fɔra ko ne yɛrɛ ka furu ma san 1 sɔrɔ kosɛbɛ. Nin y'a kalo 2 de. Dilan tɛ tɛmɛ ne ni bozo cɛ. O don na a nana ni magilan kura dɔ de. Ne yɛrɛ bolo n ko magilan min b'an ka dili sanfɛ k'a bɛ n'o de falen. A m'o falen dɛ. A taara o da chambre wɛrɛ kɔnɔ. A yɛrɛ bɛ si o sanfɛ. Ni ne y'a essayer ka gɛrɛ a la cogo o cogo a bɛ kuma kelen de fɔ n ɲɛna k'a tɛ se ma. Ne kɔni kamana gana. N t'a dɔn n b'a kɛ cogo o cogo. Sofiya, ne kɔni bolo kalo 2 o tɛ foyi ye. Ne cɛ min taara tunga fɛ ɲinɛ y'a san 6 ye. O kuma ne bɛ mun de fɔ la? Ne kɔni bɛ se ka min f'i ye i muɲu k'i sabali. Don dɔ i hinɛ bɛna don a la a bɛ segin kɔ. O kuma la a tɛ nasɔngɔ d'i ma. Ni nasɔngɔ ko bɛ ɲɔgɔn ye sira la a bɛ nasɔngɔ di ne ma kɛ. Ne mago bɛ fɛn o fɛn na a t'o kɛ ya. Ne ma deli k'a fɔ k'a ka fosi kɛ ne k'a y'i ban k'a kɛ ne. Mais est-ce que e fɛnɛ b'a sago kɛ? Ne ta de bɛ fɛ ne k'a sago kɛ cogoya min na. Parce que e bɛ ka nɛgɛnni minnu fɔ ne y'olu bɛɛ kɛ fɔ n sɛgɛnna. N y'a faamuya. Mais ne yɛrɛ kɔni bolo solution kelen min bɛ nin fɛn in na sisan i tɛ bilankɔrɔ dɔ ɲini? Hawa ko bilankɔrɔ wa? Awɔ. Bilankɔrɔ cogo di? I yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn aw ka sigida la i yɛrɛ ɲɛ bɛ jeune kɛnɛkɛnɛnin minnu na i b'o dɔ ɲini dɔrɔn genre ni i mago b'a la i b'o wele a bɛ n'i ka papier gérer ka d'i ma ni cɛ tigi sago kɛ. I ɲɛ bɛ ne min yɛrɛ sigilen na ne cɛ tɛ yan i kɔni b'o dɔn kɔni nin y'o san 6 de ye. Mais e bolo ko ne sigilen bɛ ten tɔ dɔrɔn ne tɛ ka foyi kɛ yan. Dɔ fana de bɛ ne bolo kɛrɛfɛ koyi. Ni ne mago b'a la dɔrɔn ne b'a wele a bɛ ne ka bila la. Heure bɛɛ. Barisabula ne sigilen don yan ne t'a dɔn ne cɛ bɛ min na yan. Mɔgɔ b'a dɔn ale yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka min kɛ yan. Tiɲɛ yɛrɛ la Hawa
ne tɛ se k'o kɛ muso furulen ka kamalen tigɛ o bɛ lakari cogo di muso furulen fɛn b'a ka furu la bi n'u si lafiyalen tɛ u cɛ bolo jagoya u bɛ kamalen tigɛ dɛ i ka nin kuma in na n bɛ se k'an réfléchir o tɛ ne kunkolo la ko ye fɔlɔ dɛ i b'i réfléchir mun de la bilen mun réfléchir ko de kɛra Hawa ne bɛ sogo de la n tɛ bozo ka guloki ye de bozo ka guloki wa Hawa nin ye bozo tɛ mun de b'a yira sisan Sofiya ko n tɛ bozo tɛ yɛrɛ ayi min kamanagan bɛ n na mun ye nin guloki se yan nɔ nin dun tɛ bozo ka guloki yɛrɛ Hawa walayi bilayi nin ye bozo ka guloki ko ne de bɛ bozo ka fini ko ni walayi ni guloki ye bozo ta ye non Sofiya n bɛ se ka n fili cɛ bololafɛn ma mais o ma ni ɲɔgɔnna bɛ cɛ kelen de bolo wa i b'a dɔn ha hali ni ne donna kaburu kɔnɔ ka tila ka bɔ ka na diɲɛ kɔnɔ ne tɛ fili bozo bololafɛn ma a bɛɛ n'ala cɛ nin ye bozo ta ye walahi bilayi nin ye bozo ta ye mun ye nin fɛ yan nɔ Sofiya nin tɛ bozo ta ye nin ye ne dɔgɔnin de ta ye kununko ne dɔgɔnin nana ne fɛ yan mais a ɲinɛna ka guloki kɔ e ma ne y'a ta ka bila yan nɔ ne yɛrɛ y'a wele n ka na nɔfɛ c'est pas nin tɛ bozo ta ye nin to yen nɔ ayi a bɛ se ka kɛ a sigana ba de bɛ ne na o siga ka ne minɛ sa e ni ala cɛ n'a fɔra e ɲɛna e ka bozo ka guloki bɛna mun ne fɛ yan o tuma teriya an ka teriya o ye nkalon de yan Hawa a bɛ se ka kɛ a sigana ba de bɛ ne na parce que bozo ka parfum kasa b'a la Sofiya bozo ka fini fɛnɛ bɛna mun ne fɛ yan sa ne kɔni dabali banna o tɛ fini ni bozo ka fini ka bɔ ka bɛɛ cɛ ma ka tila k'a ka parfum kasa k'a la o kuma la teriya bɛ e ni ne ɲɔgɔn cɛ o tɛ tiɲɛ yan o de kama ne yɛrɛ tɛ ka kuma caya ayi a kuma banna o bozo bebe Hawa ta n t'o la dɛ n t'o la a di yan ne tɛ se ka ta ne yɛrɛ b'a ta allo a tigɛra de koyi n'i y'i bolo maga telefɔni na a bɛ bida kɔnɔ k'a ma bɛn Hawa e ma dɔn ne tigɛr'e la bozo ka numéro bɛ ka sonner e kunna o yɛrɛ tɛ problème ye mais a sɛbɛnnen de don a la ko bozo bebe n'i y'a faamuya don o don ne bɛ ka na n gindo fɔ e ɲɛna ja e yɛrɛ de kɛlen don ka ne cɛ minɛ ko ne to ɲɔgɔn fɛ o bɛ ne lajɛ so kɔnɔ e mɔgɔ min kan k'a ladi Hawa e bɔra ne jigi kɔrɔ bi dɛ walayi bilayi e bɔra n jigi kɔrɔ nka i ce ni baraji Ala k'i sara ni appel in tɛ a bɛ kɛ ne ɲɛna bi ne mago tɛ bozo la a mago b'e la non diɲɛlatigɛ tɛ faamuya sa ne ka danaya b'i ka nin ma walayi diɲɛ dogo don de bɛ ka na n gindo fɛ yen i ja i bolo k'i fura ye mɔgɔ dɔ ye mais i fagabaga de don weleli bɛ ka kɛ hɔn Amina i ka kuma Hawa Amina i ka kuma Allô mon cœur, ça va bien? Mon ange. Bébé a kɛra cogo di i tɛ ka kuma dɛ? a bɛ n'a fɔ i ka kɛri daminɛnen don a la bi dɛ parce que a tɛ ka se ka kuma téléphone na Jɔn de don? jɔn de don wa e bɛ se k'a fɔ k'e tɛ ne kumakan dɔn o ye kalabanciya de ye fɛ Sofiya de don Sofiya wa? hɔn Amina i ka kuma bani a y'a tigɛ Hawa Hawa ne ka danaya kun b'i ka sa ne t'a dɔn ne bɛ se ka bɔ kɛnɛ ma fo n ka so ka don fo e ka so ka na n gindo fɔ e ɲɛna e bɛ tila ka ne cɛ kanu n'i y'a faamuya e ni jeune min bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye ne cɛ de
o bɛ to i bolo yan nɔ i ni ala cɛ ko bi ne sago kɛ so kɔnɔ han a ka di ye cogo min na a kɛ ten tɔ mais a bili kunkolo la a bili kunkolo la Hawa hali n'i ye n tɔgɔ fiɲɛ min da kɔnɔ ni min i haramuya i ye n tɔɲɔ fɛn min tɛ yafa i ma ni mago sara ko ye taga segi bana o tɛ mɔgɔ to a kana k'i kɔnɔ ko nin y'a bannen dɛ nin t'a bannen wallahi billahi Hawa ni m'a to n cɛ ka segin ma n'a ka da dilan kelen kan i n'a fɔ fɔlɔ la a tun bɛ kɛ cogo min na ni m'i ka furu sa diɲɛ ka jɔ i la ala kana hɛrɛ kɛ i tulo b'a la i tulo b'a la o de kama i b'a fɔ ko ne ka jeune dɔ ɲini pour que ne yɛrɛ ka k'i ɲɔgɔnna kamalen tigɛ dɛ n'o kɛra kuma dɔ bɛ kɛ ne bolo tuguni a han nin ka k'a fɔlɔ ye nin ka k'a laban ye n tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna ni bozo nana min b'i fɛ k'a fɔ an ɲɛna o fɔ an ɲɛna su in na ni n cɛ ka ci dilan kelen kan o de bɛ n fɛ k'a f'i ɲɛna ne bɛ nin ko kɛ cogo di sisan